aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ ni Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamɛ diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ka jɛkulu sigidɔ sigira sen kan kangabakaw fɛ yen nɔ a bureau sigili a n'a ladɔnni kɛnɛ kan Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara bureau national tɔnden dɔw kan o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la jagokɛlaw ka jɛkulu min sigilen don suguba kɔnɔ Bamako yan nɔ olu jɛra ni ka kuranɛ kalan belebele kɛnɛ k'o labɛn sigi sen kan sibiri don an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ Samba Traoré a sera ka fɛn min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ an bɔra sigi min na sa n'o ye ka Ala ka kuranɛba in kalan an ka sugu n'an ka jamana ye an bɛ dugawu ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a minɛ an ye kuranɛ min kalan na Ala k'a minɛ kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen gouvernement min b'an kunna jamana ta fanga Ala k'a d'u ma Ala ka hakili ɲuman d'an d'u ma jamana marali fanga hakili Ala k'o ɲuman d'an d'u ma an ka silamɛya bi jiri sira minnu kan Ala k'o sira nɔgɔya n'u ye Ala k'an bɛɛ saba ma nin baara an ye nin ganiya ka kɛ an ka sugu bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la mais an y'a daminɛ kɛ sugunukura de la taalen ɲɛfɛ an bɛna an ka sugu tɔw fana an bɛna kɛ sugu tɔw fana la fɛn min bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya fanba a bɛ se an commerçants de ma ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ maa bɛɛ de bɛ sugu kɔnɔ donc a gɛlɛya fanba ye anw sugu kɔnɔmɔgɔw de ye donc o de y'an y'a nin initier ka kuranɛ kalan jamana ye ka kalan an ka sugu ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a wuli k'a kɔ falen hɛrɛ ani baden na a hakɛto b'a la sallallahu alaihi wa sallam faut que jamana mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na olu ka jɛ ka hakilina dɔ ta hakilina kelen kundena kelen ŋaniya kelen Ala bɛ se k'an ka Mali mago to o kama cogo min na o hakilina de nana n'a ye ni sugunukura foroba tɔnba n'o de ye coordination yɛrɛdɔn ye an ye nin hakilina in de ta a bɛ waati jan bɔ ka laban k'an ka sugu association misɛnnin fɛn fɛn bɛ yan k'a bɛɛ démarche secrétaires k'a bɛɛ démarche k'a f'u ɲɛna an bɛɛ bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka yafa ɲɔgɔn ma o de ye dugawu jaabi fɔlɔ ye sabu an bɛɛ dahirimɛ de bɛ ɲini sugu in kɔnɔ yan an ka forow bɔra sugu in kɔnɔ yan an y'an denw bila ka taa Amérique o sɔrɔla sugu in kɔnɔ yan bâtiment jɔra o bɔra sugu in kɔnɔ yan ka misiriw jɔ an ka duguw la o bɔra sugu in kɔnɔ yan ya Rabbi Ala ka anw kanu don ɲɔgɔn na Ala ka anw funuw fɔ ɲɔgɔn kɔ Ala ka anw ŋɛɲɛw ku ɲɔgɔn na Ala k'o k'a ka Alaya yɛrɛ bonya kama Ala k'o kɛ cibaaba in bonya kama asilamɛw an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye an fara ɲɔgɔn kan bi Sugunin kura la yan an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo k'a ka gouvernement fo k'an ka alimamiw fo k'an ka dugu karamɔgɔ bɛɛ fo ka silamɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ani silamɛ tɔn ɲɛmɔgɔw n'an bɔra ye an balima minnu n'an filiw ka kɛnɛ kan n'o ye Sugunin kura ye an bɛɛ ka kɛnɛ de ye yan ye sugu diinɛ b'a kalama diinɛ ma ɲinɛ a kɔ sabu maaya tɛ taa min kɔ o ni diinɛ bɛ baara kɛ Sugunikura mɔgɔw ani Bamako sugu bɛɛ u ye nin ŋaniya ɲuman in min siri foyi t'an bolo bilen ni dugawu tɛ foyi t'an bolo dugawu kɔ nin jama in fana an dalen b'a la ni Ala sɔnna cɛ bi sɔrɔ yan muso bi sɔrɔ yan minnu kama Ala bɛ sɔn ka dugawu ninnu minɛ o la foyi tɛ an fɛ foli kɔ sugu tinɛ ye min ye ani garisɛgɛ tinɛ ye min ye an y'o fɔ ko caman kɛ mɔgɔ bɛ mɔri sɛbɛnw minɛ i bɛ mɔri nasiw minɛ i bɛ domaw ka furamuguw minɛ nka an b'a fɔ nin si ye kalo ye nin bɛɛ ye tiɲɛ ye n'a tɛmɛna sira fɛ nka fɛn min man di Ala ye n'o ye i mɔgɔɲɔgɔn tɔɲɔli ye n'o y'i mɔgɔɲɔgɔn namarali ye sanni ni feere la commerçant o commerçant n'i ka baara kɛr'o ye hali n'i ye miliyari sɔrɔ Ala t'i faga a tigiya la o wulibali ye dɛ amin n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan i bɛ garisɛgɛ fitinin min sɔrɔ Ala bɛ barika de don a la barika donni garisɛgɛ fitinin na o kɔrɔ tɛ wari bilalen dɔ bɛ fara a kan o tɛ min b'i bolo o yɛrɛ de don n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan kana siga fiyewu gɛlɛya n'a ta bɛɛ Ala b'i sutura a b'i dahirimɛ d'i ma ni nkalon ye min di a bɛ tila k'a bɔ kana siga o fana na dɛ ni tiɲɛ ma fɛn sɔrɔ nkalon b'a bɔ dɛ
vraiment aka baara in a ɲɛna kojugu n b'a fɔ ka segin a kan an bɛ dugawu de bolo parce que ni jamana ma basigi jamanadenw t'i lafiya mana an b'a ɲini ala de fɛ se bɛ ala min ye sababu o sababu bɛ mali basigi ka bɛn ni kelenya ni hakilisigi don a kɔnɔ yarabi ala kana n'o sababu ye. nin kuranɛ kalankɛnɛ min ni aw bɔra k'a ɲamada sisan sigira sen kan sugunin kura de kɔnɔ. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka jamakulu u ye taama kɛ ka ɲɛsi Kangaba duguma nka sani u ka yen lasɔrɔ u tɛmɛna ni dugu caman ye dugu minnu kɔnɔna na u jɔra ka foli kɛ ani ka dugawu don kɛ ka ɲɛsi yenkaw bɛɛ lajɛlen ma. Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman ka ɲɛ ko kun kan. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka fara groupement a membre bɛɛ lajɛlen kan u jɛra ka bɔ Bamakɔ da fɛ ka bɛn ni sibiri don mars kalo tile 18 ye ka sabu kɛ groupement bolofara Kangaba o kun kan ka cogo ka labana ko bonya da bureau national mɔgɔw ka o de bolodalen kun don ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 14 ye ni o ye 14 heures ye. Karamɔgɔ Haidara maminana bɔra Bamakɔ da fɛ furanjɛrɔ dugu minnu bɛ yen olu bɔra ka kunbɛn ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ fana. Maminani karamɔgɔ n'a ka jama sera Samaɲana ka y'a kunbɛn ni bonya ni karama ye a labana ka dakuru ɲɛ 2 foli k'u la ka dugawu kɛ u ye fana. Samaɲana tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ n'a ka jama donna Ɲanganabugu yen fana a y'a sɔrɔ Ɲanganabugukaw bɔlen don fa bɛɛ fɛ ka na a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kunbɛn yen fana a ye foli kɛ ka laban ka dugawu kɛ u ye fana. Kɛnkɔrɔbakaw fɛ yen olu fɛnɛ bɔra ni ka karamɔgɔ Haidara kunbɛn yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛmɛna a bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ye. Kɛnkɔrɔbakaw ye dugawu ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ ni ka laban ka dugawu k'a ye fana. Madinɛkaw fɛ yen karamɔgɔ n'a ka jama donna yen ni ka foliw kɛ ka dugawu kɛ dengena fɛnɛ kɛra o cogo kelen la. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nɛgɛ ɲɛ 13 ni nɛgɛ ɲɛ 14 ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ Kangabakaw fɛ yen. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kangaba kɔnɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali min sigi kun ye silamaya diinɛ a bɛ se ka dɔn ni diinɛ basigilen ye. Silamaya diinɛ min mankutu tiɲɛ bɛ bi ka sabu kɛ maa bɛ maa la o kɛwale ye minnu kɛn bɛ ka silamaya diinɛ yɛrɛ kɛ ɲɔgɔnfan diinɛ ye maa wɛrɛ ɲɛkɔrɔ. Groupement ka wuli ka jɔ a n'a ka kɛwalew o bɛ se ka kɛ sababu ye k'o bɔ olu dusukun na cogo min k'u segi silamaya mɔ. N'i ma se k'a mɔ yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ sabali diinɛ fɛnɛ don i n'a bɛ se ɲɛsigi la nin y'a ka baarakɛtaw ye. Jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min jamanadenw bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min k'a daminɛ kɔrɔn tilebe gaɲaka bani baara laɲini y'o ye. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bureau dɔ bangera ni ka sigi sen kan Kangabakaw fɛ yen nɔ a bureau sigini a n'a lakodɔnni kɛnɛ kan groupement ɲɛmaaba o tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye ani bureau national tɔn de mɔgɔw caman silamɛya diinɛ maa ɲɛmaw ani politiki ko maa ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen sera ka bɔ ni ka caya ka kɛnɛ in lasɔrɔ. Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Buya Kulibali, Mokhtar Bagayogo, Ibrahim Kulibali, Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲamada. Mana mina groupement ma ɲɛma Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'a y'a sigiyɔrɔ sɔrɔ Kangaba u ka fɛɛrɛ kɛnɛ belebele in kan. Kangaba dugutigi a n'a ka conseil olu ye foli ani taarɛ kɛ ni ka bisimila ka taa se Kangaba fanga bonda mɔgɔw ma a maire a sous-préfecture ɲɛmɔgɔw a wasadenw n'o y'a députéw ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra u ka nisɔndiya ani u ka farifoni ani u ka taarɛ k'o yira groupement ma ɲɛma a n'a ka sirakulu donni na bi samedi don mars kalo tile 18 k'a fɔ olu ma se k'a la fiyewu nin bɛna kɛ sababu ye hɛrɛ ani baden ani kelenya k'o don Kangaba de kɔnɔ hakaja Mali jamana yɛrɛ. Kangabakaw aw ni tile bi an kan ka fɔ bi ko bi an ka iji dɔ ye an bɛɛ tɛ maga sɔrɔ mais n'an ye Ala ka mɔgɔ ladanu sɔrɔ o bɛ se ka kɛ an ka magataga dɔ ye o de ye minijanga bɛ sago maa o maa n'a bɛ Kangaba yan n'i bɛ ko de kunna an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ka foli di dugutigilakaw ma ani denmisɛnninw ka foli di dugu ni commune ni musow ma n ka foli bɛ se karamɔgɔ a n'a ka délégation ma bɛɛ fɛn fɛn bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka se yan ko aw bisimila minija
an ka foli b'aw ye. O dantigɛli kumaw de kɔfɛ kangaba diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye alimaminakaw ye alisilamɛmuso minnu bɛ kangaba kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen nana ni ka groupement maa ɲɛmaw k'u bisimila u ka nali in na ni ka u taarɛ u sɔrɔla ka don sigi yɛrɛ kun kɔnɔ n'o de ye biro kura min n'u kan ka sigi groupement tɔgɔ la kangaba kɔnɔ o biro papiye u nana bɔ ni k'o kalan naba jama bɛɛ lajɛlen ɲɛma daba maa ye maa min garisɛgɛ don a ɲɛmaya la n'an ko a ma ko président o kɛra Sheikh Tidiane Kamara ye a y'a ka nisɔndiya a n'a ka farifonu bɛɛ lajɛlen yira baara in na. Anw ye denmisɛnnin ye tɔn nin sigilen fɛnɛ anw ye wolo bila ka na tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma a y'a sen ta min kɛ Bamakɔ ka na anw sɔrɔ kangaba yan walahi o nisɔndiya b'an na kosɛbɛ parce que bamananw b'a fɔ ko ni ye nisɔndiyabagatɔ bila k'a ka tasuma n'a nunji ma lasa a daji b'a lasa o tuma o nisɔndiya kɔni bonyana anw ma bi kosɛbɛ n'Ala sɔnna alhamdulilahi rabbil alamin danaya min lara an kan k'a fɔ k'an ka biro ta k'an ka baara n'Ala sɔnna an b'a danaya fa parce que mɔgɔ na kun ka fisa ni i yɛrɛ ye an yɛrɛ le ko k'an b'a fɛ n'an ko k'an b'a fɛ o kɔrɔ k'an bisa kɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ biro ta ka sigi an kun ka tila ka baara kɛ cogo la parce que ko mɔgɔ man farin i jigi de ka farin ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ ko kɔmɔgɔ ɲuman de b'i la ne lalen kɔmɔgɔw la u bɛ se ka biro ta n'Ala sɔnna. Kangaba groupement birodenw yiralen kɔfɛ biro national mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Torokɔrɔbugu alimami Mohamed Musa Jalo ale bɔra groupement yɛrɛ sigikun ani groupement ka laɲiniw ale y'i da don o kumaba bɛɛ lajɛlen na n'o k'o lase o de kɔfɛ groupement yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ɲɛma n'o y'a secrétaire général ye Sheikh Mohamed Makiba ale bɔra ni ka foliw kɛ ka taarataaraw kɛ ka na u bisimila cogo ani u kunbɛ cogo kangaba faamaw a n'a dugu ɲɛmaw fɛ ala la k'o kɛra u ma nisɔndiya ko ye wa o kɛra u ma taarataara ko ye. Groupement anw kuma kana fɛn fɛn fɔ a la yan an y'a sɔrɔ aw y'a dɔn k'a faamuya ka ban k'a ka biro sigi o baziw ni o principe kan min bi a to anw tɛna don détail jan na bilen mais an bɛ mun fɔ jamana bi cogo min na bi diɲɛ bi taa cogo min na bi hakilima n'i ye dɔɔnin d'a ma i kan ka to k'i kɔfilɛ i kan ka ɲininkali kɛ an wulila min an bɛna taa min an bɛ yɔrɔ jumɛn na. Kadaka jamana yɛrɛ taacogo bi o recommandé jamana den kelen kelen bɛɛ. Ka diɲɛ di ka biro yɛrɛ bila sen kan k'a fɔ a sigicogo nɔgɔ foyi tɛ a la o kumakan bɔra groupement yɛrɛ ɲɛmaaba da Seyedi Sharif Osman Madani Haidara. Biro min n'u y'a kalan an ɲɛna sisan an jɛna n'a ye k'a sabati k'a valide k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sabati Ala k'a ɲɛ a kana kɛ biro sigira ye dɛ non a bɛ baara min na an b'a kalama dɛ. Mais waati ni waati a ye taa karamɔgɔw ɲini ka fara a ka karamɔgɔw ka yan a ka adamadenw tulo bɔ wulibali don dɛ tant que Ala ta bi fɔ dusukun ɲuman dɔw b'a minɛ n'o tɛ an ka jamana a yɛrɛ ɲɛ b'a la o a tiɲɛna dɛ jogo banna yan fo alimamiw kamana guwanen ye ɲɔgɔn wele juma misiriba la a y'o kibaru kɔni sɔrɔ balani so o ɲɛ tɛ se ka fɔ aw ye yan koyi Ala ka n'o s'a fɛ yan o de la Bamakɔ alimami bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka alimami tɔnba n'o ye limama ye ka taa juma misiriba la ko ni maa o maa n'a kɛra i ka da la u t'i ka su seli u t'i ka furusiri wa u t'i ka den dɔgɔ da yarɔ alimamiw bɛ taa se nin yɔrɔ la o b'a sɔrɔ u sɛgɛnna mais o y'a sɔrɔ anw ye wele da ka dɛsɛ u ko fa b'aw na ko an b'a gɛlɛya mais bɛɛ tilala ka segin ka na ye tuguni mais alimamiw kamana de gɔnna n'o tɛ Bamakɔ olu ma min faamu alimami balanisew bɛ yen o ni alimami baw k'u ti su min seli alimami balanisew b'a seli. Cɛsiri jala minnu bɛ ka siri walasa Bamagancimɔgɔw olu daga ka se ka taga bɔ an da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔ yan fan fɛ Kidali marabolo kɔnɔ o baaraw bɛ sen na fɛɛrɛ kuraw olu sigira sen kan Faransi kɛlɛkɛcɛw fɛ walasa ka se ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen la sabati a bɛ tile dama dama bɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'an ye. Faransi kɛlɛcɛw minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ Força Barkhane u kɛn bɛ ka wuli ka jɔbaw kɛ a tɛ tile damadɔ bɔ Mali jamana kɔrɔ yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kidali mara la Faransi kɛlɛcɛ 450 ɲɔgɔn na mobili blindé ni o ye surasi mobili ye o 110 ɲɔgɔn na ka taa se sanfɛ kɛlɛcɛw ma pankuru kɔnɔ hélicoptère 3 olu de wuli ka jɔ kɛ Kidali mara dugu ninnu dɔw la a kɛra sababu ye u ye baramafɛn caman minɛ Bamanjiw la Al Mustarat ani Tesalit yɔrɔ min wele ko Intashdait
mugu filila ni u k'a ma ko lance roquette u y'o benani ne daraki bamanjiw la ni ka kisɛ baduru ɲɔgɔn na maramafɛn girimanw kisɛ mugu min bɛ fili ni u k'a ma ko obus de mortier o tani dila ɲɔgɔn na ani fusée de roquette olu bɛɛ lajɛlen yera bamanjimaw nɔna faransi kɛlɛcɛw fɛ almustarati kɛrɛfɛlaw la foronbarani dɔw kun bɛ yen nɔ minnu labɛnnen kun do bamanjiw fɛ faransi kɛlɛcɛw ye tasuma don olu la k'u bɛɛ tiɲɛ o foronbarani ninnu dɔw girinyaw kun bɛ taa kilo 15 la wa dalen kun do sira min kan o ye Gawo ni Kidali cɛ ye o b'a jira k'a fɔ ja de kun do Tesaliti fanfɛlaw la faransi kɛlɛcɛw ka wulikajɔ dɔ senfɛ u taara bɔ mugujugu filila dɔ fɛnɛ kan ni o ye roquette ye nka u kun kɛ ngomɛ k'a nin bɛlɛ k'a da i n'a fɔ ngalange bɛ da cogo min ni o ye fɛn ɲɛnama minɛ n'a ye ka sɔrɔ k'a baratu telefɔni na o b'a jira k'a fɔ ni u sago sera tuma min na k'u ɲɛ bɛ maa dɔ natɔ la u b'a fɛ ka ŋwara da maa min na wali kelen ka maa min bɔnɛ a nin na n'u ye nɛgɛjuruku bɛ banba u n'o tɛgɛrɛni ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛ wuli ka bɛn ni o maa masina natɔ ye k'o bɔnɛ a nin na faransi kɛlɛcɛw y'o fɛnɛ tiɲɛ ka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔba ye min kɛlen filɛ nin ye faransi kɛlɛcɛw fɛ a ɲɔdɔnnen kun do ka sabu kɛ subahana mansi minnu dulon bɛ sanni dugu cɛ n'o bɛ dugukolo jate minɛ k'o kɛ ngomɛ ka a caman jira u la o de kosɔn u wulilen a nɔfɛ u ma mɛn u ye bamanji ninnu ka maramafɛn girinma ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dɔn ni ka u dalakuru bawo nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye a wulikajɔ la sigikafɔ kadara kɔnɔ min bɛna tɛmɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogoya min na conférence d'entente nationale o sigi labɛnniba jɛkulu a ye labɛnni dɔ fana labɛn ka sigi dɔ sigi sen kan Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ marisi kalo tile 14 ani a tile 15 gouvernorat du district kɔnɔ Bamakɔ Isuf Kulubali a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan walasa ni ka forobajɛrɛ labɛn an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ an ka jamana bɛnkan gafe yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na kolo min sigilen bɛ a baara kama ni a ɲɛmaa bɛ Baba Hakibu Ayidara bolo o ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min kɛla nin kalo tile 14 ani tile 15 tɛmɛnen Bamakɔ gouvernorat o kɔnɔna na min ye Bamakɔ gouverneur ka directeur de cabinet Abdurahmane Tangara a ye maaw hakili lajigin k'a fɔ san 2012 kɔnɔna na Mali jamana gɛlɛyaw donn'a kan a dɔw ye politiko gɛlɛyaw ye a dɔw ye jamana yɛrɛ lakanali ye o gɛlɛyaw fana ye a ko bi waati dɔ sela den Mali denw bɛɛ lajɛlen k'o kɔfilɛ cogo min na ni ka fɛɛrɛ ni dabaliw ɲini an ka gɛlɛyaw la i n'a fɔ bɛnkan gafe min yɛrɛ tɛmɛna jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a walawala cogoya min kɛra ka kɛ ni mai kalo tile 15 ye san 2015 Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ani Algérie faaba kɔnɔ Alger jamana ɲɛmaaw ani maa minnu bɛ ka fɔ o murutila jamana kama ni ka marifa daburu ta jamana kama walasa o bɛɛ lajɛlen ka marifa da cogoya min jamana dɔw ka ɲɔgɔn masala walasa bɛn kana Mali kɔnɔna na a ko de kama jɛrɛ min a bɛ ka labɛn conférence d'entente nationale jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ni k'i ɲɛ b'a ɲɔgɔn ɲɛna ni ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye cogoya min na jamana yɛrɛ ɲɛta a bɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo bɛn a ka segin ka na jamana kɔnɔ i n'a fɔ kunun kɔ a tun bɛ cogoya min nin kɛla Abdurahmane Tangara ka babusenw ye o de kama a ka fɔ la ko min ye nin kulu ɲɛmaaba ye Baba Hakibu Ayidara médiateur de la République a kɛlen bɛ ni ka munu zalo de boloda maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'i bolo don baara in na a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka baara ye foroba baara don maa si den kelen kana to kɛrɛfɛ muru la sabu jamana ɲɛta a n'a basigi a bɛɛ lajɛlen bɛ ni forobajɛrɛ de bolo conférence d'entente nationale o min bolodalen bɛ wagati nataw kɔnɔna na o de b'an sɛnsɛn sisan nɔ ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba an ka jɛ an ka bi walawalaliw lamɛn faransi jamana ɲɛma François Hollande ye a jira Kolobarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara la a ka bɔɲɛ sɛbɛn faransi jamana kɔnɔ k'a fɔ wari min kuma cayalen do bi ni o ye faransi fa ye farafina jamanaw jɛmɛ wari siya min na jɔsen o jɔsen ma nata farafina fɛ n'a fɔra ko ka sigi ka kuma kɛ ko ale François Hollande labɛn bɛ a kuma kɛli la kuma in bɔ kun tɛ gansan ye farafina jamanaw minnu ye sɛfa dun jamanaw ye a minisiriw minnu ɲɛsin bɛ sɔrɔkow ni nafolokow mɔ olu ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ dɔ la ko wari fa ba la Abidjan ka bɛn ni avril kalo nata ye François Hollande ani Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ kuma la a ye a jira k'a fɔ farafina jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ faransefa a bɛ ka dun jamanaw minnu kɔnɔ k'o jamanaw de ta don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ faransefa farafina jamana 15 minnu jɛn bɛ a la ka kɛ u ka wari dunda ye a jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka nafolo dunda u bɛ tila 2 ye 100 sarala 50
o bɛ bila Faransi jamana ka bolo kan. O kumana jamana ninnu bɛ to ni 50 tɔ kelen ye. Faransi bɛ kɛ i n'a fɔ o garanti euro wariko sira fɛ. Nka bɛ waati bɔ farafina jamanaw kɔnɔ maa faamuyanenbaw ni kodɔnbaa caman de kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ a ka kan farafindenw ka wuli ka jɔ kɛ ani farafina maa ɲɛmaaw minnu ye wari in dunbaw ye faransifa k'a lajɛ a ko ka dabila k'a sabu kɛ ko jɔnyajuru kɔtigɛbali don farafinden sen la jamana ninnu kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana kono Liban jamana de min mi wele ko Sam Mohamed Jiji ni a kamalenya tɔgɔ ye ko Sam l'Africain. Gbagotile la a yɛrɛ kun ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ k'a sababu kɛ Libanais min don a kun gɛngun bɛ k'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka se ka Laurent Gbagbo ka fanga sankɔrɔta ni ka saniya walasa ka dɔn k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo ka fanga dunan gɛlɛ fanga tɛ a gwɛrɛlen kun do Laurent Gbagbo la lahɔrɔmaw caman sɔrɔ la a fɛ o kumaw la nka kuma min na ni Gbagbo kɛlɛ daminɛna Gbagbo bannen ka fanga bila Alassane Dramane Ouattara ye a ma sɔn ka Gbagbo kɔ bila o kumana a yɛrɛ jatera Gbagbo nɔfɛmaw fɛ maa minnu kun bɛ Kolowari kunnafoniw kalamɔ yanni Gbagbo kɛlɛ ka daminɛ olu y'a dɔn o cogoyaw la nka diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a dɔn k'a ka ko ka jɔ mɔɔw hakili fɛ o kɛra Cour pénale internationale CPI diɲɛ selikɛla ni setigi jamanaw ka kiiribulon min bɛ o la ni jamana kɔnɔ a yera seerew cɛla wa CPI yɛrɛ kun gɛngun bɛ k'a jira k'a fɔ seere ninnu u ka seereyaw bi di ka sɔrɔ a ma dɔn k'a fɔ olu de ye seereya kɛ k'a sabu kɛ u yɛr'u ka lakanani cogoyaw wale kelen u balimaw minnu bɛ Kolowari jamana kɔnɔ u kɔfɛ olu kana na tɔɔrɔ sɔrɔ k'a sabu kɛ u ka seereya ma na taa dɔ juguya la tajuru sara bere ko ta fa Sam l'Africain ale ka seereyaw ditɔ CPI a n'a kɛ ɲangumaw ye ko kolobo kalaba k'o kɛ kuma galamani minnu bɛ kiiriso kɔnɔ olu dɔw datugunkun dɛ kumaw tora ka fɔ a dɔnna k'a fɔ Sam l'Africain de bɛ ka kuma wa maa minnu dɔgɔ fɔlen don a ka seereyaw la fana olu caman dɔgɔw sera ka si dɔ a kɛra gwɛlɛyaba ye CPI bina k'u kan a ma ɲa min kɔ u sina k'a ko kɛ da kelen ye Sam l'Africain kɛlen k'i jɔ kɛnɛ kan jaraki la ka seereyaw di a y'a ka seereya bɛɛ lajɛlen kɛ Laurent Gbagbo dɛmɛni de ye k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ma fɛn kɛ a ma tiɲɛni kɛ maa ye maaw kɔni kɔnɔ guwana yala Sam l'Africain min kun dalen kun do CPI la n'a kuma k'a kuma kɛ bɔfɛn ye k'a ma dɔn k'a fɔ yala a kunna Gbagbo kɔ dogo wa a kunna fara Gbagbo kan k'a lapasa CPI la ye wa o ɲiningali tɔmi bɛɛ a ka ko jɔra mɔɔw hakili fɛ o kumaw de la nka juma tɛmɛnen surakakɛ ni o ye Sam l'Africain ye tɛgɛ kɛra a la Kolowari jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ a yɛrɛ kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ politikimaa ye tiɲɛ don a furumuso ye Kolowari jamana den ye nka a ye kɛnɛ dɔ sigi u ko min ma ko mitingi o sen fɛ a y'i da don jamana ɲɛmaa ka lahalaw la ni k'a mafiɲɛya a da sera Alassane Dramane Ouattara a n'a furumuso Dominique Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ furuw mɔ fɔ ka laban k'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ye dunande ye ko Burkina ka don ko Kolowari jamana den tɛ o de kosɔn juma don lakana tigilamaw ye wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ sɔgɔmada yan fan fɛ ni ka sɔrɔ k'a kɛ wo la fɔlɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kolowari jamana kɔnɔ nin siya wolomako in min bɛ senna ye ni u k'a ma ko Ivoire te a daminɛna kabini jamana ɲɛmaa fɔlɔ fatuli ni o ye Félix Houphouët-Boigny ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ye gwɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ a barata a bangena yɔrɔ min na o ye Kolowari yɛrɛ dugu camancɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bawulew bi sɔrɔ fa min fɛ ni o ye Dinbokoro ye wa Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ fɛnɛ jɔra la k'a fɔ ale bangenen Dinbokoro Kolowari camancɛ in na ma mina Burkina Faso jamana bi wele ko Haute-Volta a y'a ka denmisɛnniya fa dɔw fɛnɛ kɛ ye nka o de labanna ka tugu a nɔfɛ fɔ k'a diyagoya bɔ Kolowari ka denya la ko fɔ a ka kɛ Burkina den ye a fɔra o de ma ko Ivoire te yɛlɛmaw cayara politiki bina k'u ka bedi tile tɛmɛnen ka na ni Laurent Gbagbo tile ye u y'a lajɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunbaw la k'a lajɛ ka ko in bɛrɛ bɛn o de kosɔn Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ nanen fanga na walasa Ivoire te ko kuma in wale kelen siya wolomako kuma in bɛ se ka ban Kolowari jamana kɔnɔ a ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la k'a lajɛ ka fiɲɛ in furakɛ Sam l'Africain ni o ye surakakɛ ye a bilama lasagon bɛ Kolowari faaba lakana tigilamaw fɛ k'a sabu kɛ ale yɛrɛ min tɛ Kolowari jamana den ye ni Liban jamana den don k'a ye siya wolomakanw fɔ ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma Maroko masakɛ Mohamed VI juma don a ye maakura sigi minisiri ɲɛmaaya la a tɔgɔ ye ko Sahada Edena El Othman minisiri ɲɛmaa kura ale de bɛna minisiriw fara ɲɔgɔn kan ka se ka gouvernement sigi Maroko kalo 5 de ye nin ye gouvernement de kunna Sahada Edena El Othman dɔgɔtɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ka dɔnta kaburuyalen don hakili yanfa banaw furakɛli la u k'a ma ko psychiatrie fanga ɲinijɛkulu min ye sebaya ta wasadensigi kalataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bilala minisiri ɲɛmaa min nɔ na ni o ye Abdelila Ben Gira nin ye
o fanga ɲini jakulu ma fɛnɛ do ni o ye parti justice et développement ye minnu kɛn bɛ ka diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2011 tuma min na ni fanga ɲini jakulu in ye sebaaya ta wasadensigi kalataw la ni Abdeli Laben Kiran kɛra minisiri ɲɛmaa ye o don man yɛrɛ kɛra minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun don Maroc ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma nka san 2012 ni san 2013 ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛma donna gouvernement kɔnɔ o kɛra bɔlen ye maa caman y'a jira k'a fɔ maa min bilalen filɛ nin ye Abdeli Laben Kiran ni nɔ na ni o ye Sahada Edine El Othmani ye ko sɔmingɛlen kun don a la k'a fɔ a bɛ sɔn ka bila minisiri ɲɛmaakɔrɔ nɔ na k'a sabu kɛ maa jɔyɔrɔbatigi dɔw fanga ɲini jakulu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Maroc masakɛ don min na u ye sebaaya ta kɔsada in na san 2016 wasadensigi kalataw la a kun ko Abdeli Laben Kiran ni mɔ ɛlɛ ni e de ye minisiri ɲɛmaa ye kabini san 2011 o tumana tɛmɛ ni baara in ye nka n b'a ɲini fɛ gouvernement sigi sen kan nka kalo 5 bɛɛ ka kɛ gouvernement tɛ jamana kunna masakɛ ma se k'o dayɔrɔ sɔrɔ a fari la o de y'a to a y'a bila ni ka na ni Sahada Edine El Othmani ye. Egyptikaw ka masakɛ kɔrɔ Hosni Mubarak arabuw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa ni masakɛw minnu ɲɛ ale bɛ olu la ntɛnɛndɛmɛnen kere labanw ye a jira k'a fɔ ani bilali ka kan maa 800 ɲɔgɔnnaw minnu bɔnɛna u nin na don min na ni wulikajɔ kɛra a ka fanga nɔfɛ n'a ka fanga yɛrɛ fɛnɛ tora o la a ti jalaki olu la bilen nka Egypte faaba la ni o ye kɛri ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ye i ka ye cogo la dɔw y'a yira k'a fɔ Hosni Mubarak bilali n'a bilabaliya bɛɛ dama ka kan olu la ka sabu kɛ olu bilama jɔrɔmɛ fɛn min na o ye sukaro sɔngɔ dɔ bɛ se ka b'o la cogo min dɔ bɛ se ka b'o la cogo min tulo dunda o bɛ se ka nɔgɔya Egypte jamanadenw ma cogo min ani dolari wari min ni falen kɛtɔ o ni Egypte wari ni ɲɔgɔn cɛ bi min bɛ kɛ o la n'o bɛ dadigi kɛ Egyptikaw la fo ka taa se taji o sɔngɔ bɛ sɔn ka bala ka yɛlɛ ka sabu kɛ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Egypte jamana ni diɲɛsereke naani warisoba Fonds monétaire international ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu de ye lahalaw ye minnu kɛmɛ ka Egypte ka denw jɔrɔ nka maa bɛ maa la olu dɔw y'a yira k'a fɔ olu sigi kun bɛ ni Hosni Mubarak bilali ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kunnafoni di gafe min bɛ wele ko El Shuruk o ɲɛma ni o ye Imad Edine Husseini ye adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ɲɛma min bɛ yen ni lapasa b'a don avocat u k'a ma ko Adel Ramadan ale y'a yira k'a fɔ a bilali ma bala ale la ka sabu kɛ maa min yɛrɛ ye mugu da yɛlɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma Hosni Mubarak ka fanga bindo surasiw la jalaki bira ka bɔ olu ka fɔ olu ma fɛn kɛ ayiwa min ye mɔɔw su ka bila mugu tila mɔɔw la ni o fɛnɛ nana labila bi k'o ma fɛn kɛ k'o man ka bala ma na. Rwandakaw ka jamana ɲɛma Paul Kagame ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin sini jamana mɔ min senfɛ ani sini masakɛ Xi Jinping ni a ka fanga nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen jɛra ka sigibaw kɛ sigiba min kɔnɔ fan filaw jɛra ka bɛn a ka k'a fɔ hali bi cakɛɲɔgɔnya min bɛ sini jamana ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ u b'a lajɛ k'a kɔrɔ don k'a kolo gwɛlɛya san 40 ani san 6 jamana filaw y'o de kɛ ɲɔgɔn bolo o kumana sini ma ɲɛmaw u ye a jira Paul Kagame la k'a fɔ baaraw minnu bɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ fara a bonyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛko nasira Rwanda jamana kɔnɔ k'a lajɛ ka don bala sini min ni kura fiyɛ a la ni kura bɛ fiyɛ a la cogo jumɛn ka sɛnɛfɛn bayɛlɛma ni dagabana iziniw ye min bɛ se ka to sɔrɔ bɛ se ka yiriwa sini min na Rwanda jamana dɛmɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ jɔ yɔrɔ min fɛnɛ bɛ kɛ sɔrɔ yiriwa siraba ye Rwanda jamana kɔnɔ maa minnu bɛ damu ta minnu zaalu la diɲɛ ɲɛfɛ ni olu kuntilenna ye Rwanda ye turisiw ka Rwanda dɛmɛ k'o yiriwa sirabaw minnu kan ka dilan bɔnbaw minnu kan ka da sini jamana ko k'a bɛna Rwanda jamana dɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen la Paul Kagame ani sini ma ɲɛmaw u ye a lajɛ san 2015 farafinna ani sini jɛ ɲɔgɔnkun bɛ ba min kɛra ni u k'a ma ko Forum sur la coopération sino-africaine o ye laɲiniw minnu fɔ o bɛ se ka don ba la cogo min u jɛra ka jateminɛ kɛ o kan. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ Denis Sassou Nguesso ani hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu bin bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hali n'a yɛrɛ ni u ma kuma da ni da maa min ye a ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ kiiriko ma Pierre Mabiala o y'a lajɛ ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ɲɛmaaw fara ɲɔgɔn kan ka sabu kɛ o hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu maa ninnu de nana jateminɛ gafe dɔ de bɔ Congo Brazzaville jamana ka min tɛ mankutu ɲuman ye jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso n'a ka fanga ma wa a ma bɛn u ma fana Congo Brazzaville hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ni o ye Observatoire Congolais des droits de l'homme ye u ye a jira k'a fɔ u ka jateminɛ gafe la ko mara bɛ ka kɛ ni masiba siya bɛɛ lajɛlen dɔ ye Congo ka denw kan wa adamadenya hakɛ kɔni ko ayi ko jamana ɲɛmaaw mago foyi t'o la
ko ni ye ko yɛrɛ ta bakuruba la k'i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ ka kɛ Congo Brazzaville jamana kɔnɔ k'a ni kɛli man kan mɔgɔw ka hadamadenya hakɛ k'a burujalen don diɲɛ don o don u y'a jira k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka lajaba ni u ko ma ko torture mɔgɔw bɛ ka minɛ ka taa ni u ye ka sɔrɔ u ma fɛn kɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ ka kundo ko barisabu ka da ka dɔw tununnen don u ta yɔrɔ man dɔ a n'a kɛ ɲankuma u kundo bɛɛ ma mina ni hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu mɔgɔw tilara u ka rapport in galanni na Denis ka Nashime Kiri ko ma Pierre Mabiala a ye kɔrɔfɔta a y'a jira u la k'a fɔ kelen a bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ Congo Brazzaville ka a si tɛ tiɲɛ ye dakurunya kelen a y'a jiru la k'a fɔ u bɛ ka kalo de di jamanadenw ma ko kunnafoni minnu bɛ u bolo ko kunnafoni jɛlenw tɛ ko wa k'u bɛ k'u sinsin o kunnafoni ngolo de ka ŋwara da u yɛrɛ fa jamana la ko diɲɛ don o don arajoso dɔ la ale bɛ to a ka so k'a mɛn ko hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu maa dɔ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ hadamadenya hakɛ burujalen don Congo jamana kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ a ko hadamadenya hakɛ bɛ Congo Brazzaville jamana kɔnɔ ko fɛn min b'o seereya hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu yɛrɛ bolo ko o ye u yɛrɛw ye hakili tɛ dan k'a kɔrɔ bi siɲɛ o kɔrɔ de ye hali aw minnu filɛ nin ye hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu ɲɛmaayaw la n'a bɛ k'a ka kumaw kɛ bi ko fɛn tɛ ka kɛ aw la hadamadenya hakɛ jateminɛni jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de bɛ k'o kɛ nɔn tɛ se bɛ ale minisiri ye k'u minɛ k'u kɛ wo la Pierre Mabiala Congo Brazzaville minisiri ma da o ma a ko diɲɛ don o don bin bɛ kɛ musow kan a b'a da de o kan fɛn caman bɛ kɛ a b'a da k'a bonbo ye olu la nka aw ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ma o kumana k'aw ta in gɛn bɛ fankelen ma ye hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu ninnu sɔrɔla k'a ɲini Pierre Mabiala fɛ min ka di olu ye a ka yamaruya di u ma u ka taa don Congo Brazzaville kasow kɔnɔ k'a lajɛ kasodenw bɛ bolo min kan o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na